Utkalo kilitan shigin samba flani muka aninani honi yantuma au bisimila mifa production ka kunnafoni dili keneka. Bakuruba fola Senegal ministri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ Ousmane Sonko ale tun bɛ an ka jamana kɔnɔ tɛnɛn tɛmɛnen na. O bɔlen kɔfɛ araba tɛmɛnen na min ye an ka jamana finitigilaka dɔ ye ale ɲagira ni san 5 kaso ye. Nin kunnafoni de bɛna lase aw ma bi kari ka fara dɔwɛrɛw kan. I n'a fɔ a ɲɛfɔraw ye cogoya min na a daminɛ na Senegal ministri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ Ousmane Sonko ale tun bɛ an ka jamana kɔnɔ utukalo tile 12 o tɛmɛnen na a nana baara ɲɔgɔnya ani jɛɲɔgɔnya hukumu de kɔnɔ. A ka nin nali senfɛ a ye tasibila kɛ min ka ɲɛsin an ka jamana kɛlɛkɛcɛ minnu tanyala kɛlɛkɛyɔrɔ la nin wagati laban in na ani an ka Mali furancɛla fanga ministri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ Dr Choguel Kukala Mayiga ani o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. U ka o kɔrɔfɔw kɔnɔna la Ousmane Sonko ale y'a ladɔnniya k'a fɔ u ka laɲini fanba o ye ka farafina jamana bɛɛ lajɛlen k'a fara ɲɔgɔn kan wa k'u ka laɲini tɛ Mali ale ka bɔ CEDEAO la ni ka kulu wɛrɛ ka o sigi kɛrɛfɛ. A tilala ka kuma ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bɛ to ka jalakili ta ka ɲɛsin u ka jamana ani jamana wɛrɛ ma ko sabula mɔgɔ minnu bɛ ka olu kuma caman fɔ u ma u mago bɛ se ka se Senegal jamana ma walima yɔrɔ wɛrɛ doni a natɔ la. K'a b'a ɲini o mɔgɔ masinaw fɛ u ka se ka o waleyaw dabila. Wa a y'a yira k'a fɔ fana gɛlɛya min bɛ CEDEAO kɔnɔna la o fanba o ye u ka syndicaw de ni u kulu yɛrɛ sigira sen kan jamana ɲɛmɔgɔ dɔw fɛ o de kan ka ci ka bɔ CEDEAO kɔnɔ. O tɛmɛlen kɔfɛ halibi min ye Dr Choguel Kukala Mayiga o ka kɔrɔfɔ la a y'a ladɔnniya k'a fɔ Sahel jamana min ni a sigira sen kan a kun tɛ ni ka gɛlɛya k'a ta k'a ɲɛsin CEDEAO ma. Nka sigikun fanba dɔ ye ka se ka maa murutilen olu kɛlɛ ka bɔ a jamana kɔnɔ ani a jamana ninnu ka se ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya ka a sɔrɔ ka ɲɛ kosɛbɛ. A tilala k'a yira k'a fɔ Ousmane Sonko k'o ye parti politiki baarakɛla hakika ye ko sabula politiki tɛ nkalontigɛ wa ɲagami wale tɛ. Politiki dɔ o ye ka i ka jamana nafasɔrɔ sira ka jateminɛ boli o kan ni ka baara kɛ ni o ye. Utkalo tile 13 tɛmɛnen n'o kun bɛnna araba ma an ka finitigilaka dɔ ale ɲagira ni san 5 o kaso ye. U ka kiribulon o ye kiri 2 o de ye ka baara kɛ ni o ye ni o kiriw cɛla o dɔ bɛ kuma sergent chef dɔ kan ale kun bɛ u ka armée mɔgɔw ka fini ka o siyɛn ani baarakɛminɛ dɔ k'o siyɛn k'a ta k'a di civil dɔw ma. A bɛ minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ civil 3 o kun bɛ a kɔrɔ ani olu bɛɛ lajɛlen u minɛna. A waleya filanan o ye civil dɔ ye n'ale kun bɛ i yɛrɛ kɛ Mali armée o colonel dɔ ye ka ordre ka o di armée mɔgɔw ma. Okumu kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen olu ka kiri baaraw de kun bɛ ka kɛ araba tɛmɛnen na. Nka sergent chef in a yɛrɛla k'a fɔ ale ɲagira ni san 5 kaso ye ni ka tila k'a gɛn ka bɔ baara la. Procureur finitigilakaw ka procureur ale y'a ladɔnniya k'a fɔ a ka gɛnni ka bɔ baara la. O sababuya sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye kabini san 2023 o wagati kofɔlen na sariya dɔ bɔra. O sariya sen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ finitigilaka minnu bɛ ni olu ye kalo 3 ɲɔgɔnna kɛ kaso la u bɛ gɛn ka bɔ u ka baara la. Ani civil 3 minnu minɛna ɲɔgɔn fɛ o sababu cɛla mɔgɔ kelen ale ɲagira ni san 4 kaso ye. A civil tɔ 2 olu bilala ka taa u ka so ko sabula ɲinini y'a yira k'a fɔ olu sen tɛ a la. Nka civil min ni ale kun bɛ a yɛrɛ kɛ colonel ye a yirala k'a fɔ ale ka kiri o bilala ka taa tribunal civil la ko sabula olu de bɛ se ka u ka kiri tigɛ. Ka kɛ ni Rwanda jamana ɲɛmɔgɔ kura ale ka sigili siɲɛ 4nan ye ni o ye Paul Kagame an ka jamana kɔkanko ministre Abdoulaye Diop ale kun bɛ o kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la. O baara in tɛmɛnen kɔfɛ Abdoulaye Diop ale ni Paul Kagame u ye hakilina falen kɛ Mali ani Rwanda o baara ɲɔgɔnya koɲɛw kan. Fizi Mali ale ye fɛɛrɛtɔn ye min bɛ an ka jamana kɔnɔ. U ye jolidi baaraw daminɛ dɔgɔkun 1 kɔnɔna la min yɛrɛ nun donna kabini utukalo tile 10 o tɛmɛnen na. Dɔgɔkun 1 tɛmɛnen kɔfɛ u ye joli ninnu fara ɲɔgɔn kan ni k'a di an ka jamana armée ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na. IF Mali ye jɛkulu ye min bɛ Mali kɔnɔ kabini san 2012 a ka baara o ɲɛsinnen don denmisɛnninw olu ka balokojuguya o kɛlɛli ma. Nka nin wagati laban ninnu na a ye yɛlɛma don a ka baara kɛcogoya la. A kɛmɛ k'a ka baara fanba k'o kɛ ka ɲɛsin muso ani denw olu ka hakɛ lafasali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye kalan bila ni ka o ɲɛsin bololabaara ma.
An bɛ taa kɔkan kibaruyaw la. Kabini o kalo tile 2 tɛmɛnen na, Burkina Faso ka kiribulon min ɲɛsinnen don ma murutilu olu ka kiri tigɛli ma, u ye bagan feerela dunan 2 o ɲangi ni san 21 kaso ye. Nka o san 21 kaso la, u bɛ san 15 de kɛ kaso la, tɔ o juru bɛ don u la. Nka min amani miliyɔn 2 ye, u bɛ o sara Burkina o jamana ye. Nin baara ninnu daminɛna sen na kabini san 2018 wagati kɔnɔ. Ni nin bagan feerela 2 u yera u si u bɛ a daminɛ san 29 ka taa se san 31 ma. O kɛlen ka ye bagan feere la, a y'a sɔrɔ sɛbɛn kun tɛ u bolo finitigilakaw olu ye ɲininkali kɛ u la ni ka tila ka u ka telefɔni kɔnɔna ka o fana lajɛ. O telefɔni kɔnɔna a yirala k'a fɔ ja dɔw bɛ a la n'o ye binkali wale ye min kun taara ka ɲɛsin finitigilakaw ma olu siw bɛ o la, ani ka fara o kan Amadu Kufa o yɛrɛ fana kun bɛ wajulu la a ja ninnu kɔnɔna la, o fana yera u bolo. O waleya kɔnɔna na u minɛna ka o datugu. U ka kiri o tigɛra o kalo tile 2 o tɛmɛnen na. Nka min si bɛ taa san 29 na ni u kun jalakila ni waleya dɔw ye n'o ye murutiya waleya k'a fɔ k'u bɛ ka olu kokɔrɔma don u ka baaraw la, o ye o kuma nkalontigiya sabula ale y'a yira k'a fɔ telefɔni min ni o kun bɛ a bolo ale y'o san mɔgɔ dɔ fɛ a tɛ mɔgɔ min dɔn 4000 ɲɔgɔnna la, wa ko ja minnu bɛ a kɔnɔ fana ale ye telefɔni o san, nka ale tɛ mɔgɔ kalan ye k'ale tɛ o bɔ cogoya dɔn telefɔni kɔnɔna la. Procureur min kun bɛ kɛnɛ kan o y'a yira k'a fɔ min ye nɛgɛjuru sira ye ko o baara olu yiriwalen don kosɛbɛ, k'a bɛ ka kuma minnu fɔ ani minnu bɛ a ka telefɔni kɔnɔna la ko kuma o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Ko sabula tile 2 ka kɔn a ka minɛli don ye. Ni o kɛra Novembre kalo tile 19 san 2018 o wagati kɔnɔ, ja ninnu olu cira a ma, wa k'a bɛ ka kuma minnu fɔ ko ni min bɛ telefɔni kɔnɔ olu tɛ kelen ye. Hali bi Burkina Faso u ka jagokɛla minnu bɛ Karango o mara la, a yirala k'a fɔ ɲinini talen don ka olu sɛgɛrɛ k'a sababuya kɛ ɲinini dɔw y'a yira k'a fɔ k'u ka jagokɛla minnu ni olu bɛ malo feere malo bɔrɔ emballage kɔnɔna na, ko dɔw bɛ malo kilo 25 sɛbɛn a kan nka k'o yɛrɛ tɛ a kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna na nin kalo tile 12 ani a 13 u wulila ni ka ɲininiw kɛ, o ye malo bɔrɔ 75 ka o de lajɛ ni o cɛ la 63 o ye marque Liza mɔgɔ ta ye, ani ka fara o kan 12 o ye Tomato Arozo o mɔgɔ ta ye. A yirala k'a fɔ ko min ye marque Liza mɔgɔ olu ka malo bɔrɔ min ni kilo 25 bɛ o kan, o kɛlen ka peser a yirala k'a fɔ ko kilo 21 ani kilo 22 o de bɛ o bɔrɔ kɔnɔ, nka bɔrɔ yɛrɛ sanfɛla la kilo 25 de sɛbɛnnen bɛ a kan. Tomato Aroza mɔgɔw ka bɔrɔ min bɛ ni kilo 25 bɛ o kan, a yirala k'a fɔ o bɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna la ko 15 de bɛ o kɔnɔ, ani a bɔrɔ dɔ la o fana ye 16 ye. O hukumu kɔnɔna na u ye amani ka a jigin ni jagokɛla dɔw kan. Cɛ jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya san 64 sɔrɔ o kalo tile 11 tɛmɛnen na, o ye o ɲɛnɛmaya u ka jamana kɔnɔ. U ka lasigidenso min bɛ Ɲame kɔnɔna na o ye a ɲɛnɛmaya. Ɲame o maabaw olu caman ɲɛna nisɔndiya kɔnɔna la. Ɲame gouverneur ni o ye général de brigade Asuman Abdu Aruna ye, ale baara dɔw o sigi sen kan a ka o baaraw la, u bɛ ka u ka jamana garibuw ka olu fara ɲɔgɔn kan ni u bɛna u bila ka taa togoda kɔnɔnaw la, k'a sababuya kɛ a ka fɔ la a y'a ladɔnniya k'a fɔ garibuya o ye baara ye mɔgɔ minnu tɛ baara fɛ ko sabula u bɛ fɛ ka fɛnw sɔrɔ nɔgɔya la, ko ye salibagatɔya baara ye, wa fana ko nin baara in a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka na ni sirabakan kasaraw ye ani lakanabaliya jamana kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna na ko kangari gɛlɛn gosilen don u ka finitigilakaw ye, u ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ni garibu minnu ni olu bilala ka taa u ka togoda kɔnɔnaw la u kana se ka sigi ka na u ka faba kɔnɔ, wa ko ni mɔgɔ min yera u ka faba kɔnɔna la ni o seginna k'u bɛ o bila baara la. Ladala ko la san o san Irisi jamana bɛ a ka kɛlɛkɛminɛ minnu yira ni o ye forum militaire o baaraw kun daminɛna u ka jamana kɔnɔ ni kalo tile 12 ka taa se a 14 ma. O hukumu kɔnɔna na an ka Mali minisiri ni o ye défense minisiri colonel Sajo Kamara ale kun taara an ka jamana ale tɔgɔ la, wa yirala k'a fɔ entreprise caman minnu bɛ taa 1000 la ni olu bɛ kɛlɛkɛminɛw dilan olu caman tagara u ka minɛnw ka exposé nin kɛnɛ in kan.
Ni baara ninnu kɔnɔna la an ka ministre de la défense colonel Sadio Kamara ale ni vice ministre de la défense u tilala ka hakilina fali kɛ Mali ani Irisi u ka lakana baaraw o sabatili ko ɲɛ kan. Utkalo tile 14 tɛmɛnen n'o kunbɛnna araba ma Taliban minnu ni olu ye fanga ta Afghanistan jamana kɔnɔ ni ɲinɛ ye o san 3 ye u ye o laɲɛnɛmaya u ka jamana kɔnɔ araba tɛmɛnen na nka a yirala k'a fɔ hali bi ni jamana kofɔlen na muso ani denmuso ma ko olu tɛ don kalan na u ka jamana kɔnɔ. An bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka lamɛnli ni lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la Mifa Production kan an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan ka o lase aw ma o kɛra nin ye an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma dantɛ foli min na ka foli lase an ka dibila baarakɛbagaw olu yɛrɛ ma kosɛbɛ Ala ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantanw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ